Mali kunnafoni.net filɛlibagaw aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina n'aw sɔgɔlen mana sanga ni wagati Mali kɔnɔ u ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ka bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye ne y'o de fɔ aw ye tant que aw bɛ ni émission in suit aw tɛ stressé wa ni stress tɛ ɲɔgɔn ye donc bi aw ka lafiya kama an ye ci bila an ka dɔnkilidala denmisɛnnin dɔ ma a bɛ n bolo kɔrɔ yan n'a bɛna barobaw kɛ n'a hakili la baro in kɔnɔna la anw ni an bɛɛ bɛna an ka tata sɔrɔ a la donc tɛ kuma janya an bɛna kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye min bɔr'o la anw ni an bɛ jɛ k'o filɛ voilà patron Namu kan jumɛn de b'i da baasi foyi tɛ alhamdulilayi baasi tɛ yen i dalaman don walayi a ka fisa i pɛrɛnnen don walayi kow bɛɛ ka ɲi ko ka fisa an bɛ se ka tɛmɛ nin ko ye ni Ala sɔnna d'accord sisan an b'a ɲini i fɛ k'i yɛrɛ fɔ an ye cogo min na n bɛ faamuyali b'a sɔrɔ i ka kow la voilà o ɲininkali diyara n ye yanni n ka n yɛrɛ fɔ fɔlɔ an bɛ Daliba fo Ala min sɔnna ka bi yira ne ni Top Star maaw la donc an b'o masakɛ in waleɲuman dɔn Ala min bɛ su ko n'a bɛ dugu jɛ sebaya bɛɛ bɛ laban masakɛ min ma donc n'an ye Ala in barikada an bɛ soli a ka ciba kan Seydina walina Seydina akirina magan kafiru kamana gale arabukɛ min ma n'o ko nabiyul ummi ko nabi ɲuman kunfin an b'o arabucɛ in an b'a waleɲuman dɔn ka salatu k'a kan an b'a fɔ Allahumma solli ala Seydina wa nabiyuna wa maulana Muhammad salimata salim o tɛmɛlen kɔfɛ ka bangebaa fo cɛman ni musoman dantaw la donc n'an y'an faw fo an b'an baw fo parce que den tɛ kɛ foyi n'a ba tɛ n'a ka di i ba ye i fitininama a bɛ se k'i faga mama bɔ a kalama n'a diyara i ba ye a b'i jɛ sin na n'i ma sin sɔrɔ k'a min i bɛ sa donc bangebaa minnu ma sɔn k'o k'anw na fo u miirila k'a fɔ ko don dɔ la anw de fana y'u ɲɛ jɔyɔrɔ ye donc an kan k'an bangebaa musomanw fo kosɛbɛ donc n'o tɛmɛna ne de ye jeli Modibo Sumano ye ne ye Kita ka jeli ye mais n'i ko Kita Kita ye cercle de Kita kuru ani budɔfɔ voilà Kita kuru ani budɔfɔ mais Kita ye cercle de donc ne bɛ arrondissement min na Kita a bɛ fɔ yen de ma ko Kokofata Kokofata de ne faso ye voilà donc bon n'i bɛ bɔra Kita k'i bɛ taa Kaɲaba i bɛ tɛmɛ Kokofata la 50 km a tɛ tɛmɛ o kan quoi Kokofata cɛ a tɛ tɛmɛ kilo 50 ɲɔgɔnna la donc Sumano jeliw minnu bɛ yen ne bɔra olu la bon n'i ko Sumano jeliw bon dɔw bɛ Sumano jeliw caman dɔn Bamakɔ yan mais pour que ka se ka faamuyali sɔrɔ a la joona bon n tonton yɛrɛ tun bɛ baara kɛ radio so la ORTM na donc u b'a fɔ a ma ko Mori Sumano donc a tun bɛ télévision baara kɛ ORTM na a tun bɛ teriwari kɛ donc mais sisan a taara sɛgɛnna fiɲɛbɔ la donc ne bɔra olu de la awɔ Moribo Sumano ka bɔ Kita Kokofata précisément Kokofata d'accord Moribo faamuyali b'a sɔrɔ la i ka nin kuma in na mais an ɲɛ b'a la ni i kelen tɛ yan dɛ voilà bon n'i y'a ye bamananw bɛ zana dɔ da ko maa bɛ wolo ka fɛn dɔ sɔrɔ i fa ka so mais n'i yɛrɛ m'a laɲini k'i tɛ k'a ye o de la ne b'a fɔ n ko misiri dɔ b'anw fɛ yan misiri in bɛ wele mais misiri tɛ seli bon misiri bɛ wele jɔnni na a bɛ wele dɔnnibaga den lakikaw la a bɛ wele ŋara den lakikaw la a bɛ wele tɔgɔtigi den lakika la donc n'i nana n'i ma k'i fa ye n'i tɛmɛna maasɛbɛ sirakun kan i bɛna cɛkɔrɔbaw sigilen sɔrɔ dɔ b'a kanto ko karisa den de tɛ yen ye dɔ fana b'a fɔ ahan karisa den don sabanan in b'a fɔ ko Allahu akibaru k'e m'a ye ko ɲima k'a fa ye donc minnu kɛr'u faw ye donc olu ka fierté de k'a fɔ an kɛra an fa ye donc an ka fierté don parce que an kɛra an faw ye donc min filɛ kɔrɔ la ne yɛrɛ den don n den don n y'a wolo ka su ko ka dugu jɛ parce que a fa ani ne ye fa kelen ba kelen donc denmisɛnnin don a y'a fasiya kanu an fana y'a sira d'a ma a ye kɔrɔ in ta k'a bɛ tɛtigiw ɲɛnafɛn bɔ k'a b'a fa danbe kɛ a tɔgɔ ye Amadu Sumano mais a bɛ se kura fɔ la dɛ voilà bon halisa an bɛ dugawu kɛ halisa a bɛ ka yɔrɔ min laɲini Ala ka ye nɔgɔya ye awɔ aw bɛɛ b'an dɛmɛ ni dugawu ye awɔ n'Ala sɔnna ayiwa an filɛlibagaw bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ Moribo Sumano bɛ yan nɔ a n'a ka korafɔla in yɛrɛ bɛ se dɛ ayiwa komi émission bɛ ka nalen a ma ban o ko bɛ ka nalen donc restez connectés voilà Moribo Sumano namu donc sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn
n'a sɔrɔ i ye kalan kɛ kalan suguya ka ca se ka kɛ tubabu kalan a bɛ se ka kɛ duguma kalan ye se k'i da don la ka dɔɔni fɔ an ye bon Aisha o diyara n ye kojugu n ye kalan kɛ parce que ne mandarasa de kɛ donc cɛkɔrɔba a ye ne don mandarasa de la sinon an cɛman mɔgɔ 7 min bi fa la mais ne dɔrɔn de kɛra mandarasa kalanden ye parce que a y'a kanu ko n ka ala ta sira de kɛ donc a ye ne don mandarasa la bon cɛkɔrɔba yɛrɛ fatura ka ne to mandarasa la mais cɛkɔrɔba fatura en 2007 donc n bɛ dugawu kɛ n fa ye ala ka lahara sɔn suma ye voilà donc ne mandarasa kɛ donc en même temps n ye ko caman faamu parce que kalan kɔnɔ i bɛ ko caman ye ka ne yɛrɛ ka ɲamakala nɔgɔya ma n ye dɔ kalan kuranɛ na o ye sira nɔgɔya ma kojugu awɔ d'accord faamuyali sɔrɔla o fana na voilà bamananw ka kuma dɔ don dɔw bɛ bɔ fɛn dɔ la mais a tɛ k'a ye i yɛrɛ ko e bɔra sumano du belebeleba de kɔnɔna la donc kumakɛlaw bɛ yen nɔ jolu dɔnkilidalaw bɛ yen nɔ mais dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ bɔ a du modèle kɔnɔ mais o tɛ k'a ye mais e ka dɔnkili ko nana cogo di i ka kuma plutôt i bɛ kuma de an y'a jateminɛ i bɛ kuma de i tɛ dɔnkili da i ka kuma in nana cogo di voilà bon Aisha ne ka kuma n bɛ se k'a fɔ n wolola k'a sɔrɔ n fa ka so ayi parce que caman bɛ yen fana Modibo Sumano olu bɛ a sɔrɔ u fa ka so mais o tɛ k'a ye voilà n bɛ nalen quoi parce que an bɛ fɔlɔ o de la fɔlɔ ne mɔkɛ mɔgɔ 7 bon mɔgɔ 7 in na bon min ma ɲamakala sira kɛ a tɛ tɛmɛ 1 kan sinon a bɛɛ taara jeliya sira de fɛ a bɛɛ tun bɛ foli kɛ u bɛ tariku bɔ jatigiw ye u bɛ taa an ka dugumisɛnw na u bɛ taa misiw bɛ d'u ma sokɛw tun bɛ d'u ma ne yɛrɛ mɔkɛ tun ye sokɛtigi ye a ye sow sɔrɔ jeliya la n wolomamuso fana ale tun ye jelimuso sotigi ye i m'a faamu donc an wolo kɔnɔna na bon fo ka na se ne faw ma ne yɛrɛ fa tun bɛ gitari de fɔ Jelimadi Sumano a tun bɛ gitari de fɔ donc ka Senegal voyagew kɛ ka Abidjan kɛ o y'a sɔrɔ bon Mali wari de tun bɛ dun diɲɛ tun ma kunu waati donc ka na se o yɔrɔw la ne yɛrɛ ba tun bɛ dɔnkili da a nɔfɛ ne ba 2 bɛɛ tun bɛ a bolo u bɛɛ tun bɛ dɔnkili da u tun bɛ Apollo sigi waati la sumu tun tɛ yen genre min tun bɛ kɛ waati o ye Apollo ye donc ne mɔna o kɔnɔ en même temps n ye n to mandarasa la bɛɛ ni dakan don quoi donc baara in kanu nana don na bon n yɛrɛ y'a ye bon est-ce que n tɛ ɲɛsin fasiya ma donc n ye ɲɛsin a la bon n ma gɛlɛyaba sɔrɔ a kɔnɔ parce que n nana sɔrɔ dɔw tun b'a kɛ n kɔrɔw la donc o nana kɛ lafiya yɔrɔ ye n bolo quoi awɔ d'accord Modibo Sumano faamuyali caman sɔrɔla o la voilà komi n kora duman fɔla tigi yɛrɛ bɛ yan donc e yɛrɛ dalaman bɛ i bɛna tariku dɔ bɔ an ye donc ko b'aw bolo micro b'aw bolo an ka taa an bɛ ala fo ka ala barikada masa in foli ka ala in barikada ka soli kɛ a kuntigi Mahamadu Rasulu kan cɛ min ka bon ni diɲɛ bɛɛ ye cɛ min ni janfaw sirila mais janfaw ma ko tiɲɛ arabukɛ min ye soli kɛlen a kan ka bangebaaw waleɲuman dɔn ka ɲamakala bɛɛ lajɛlen fo folisen in a fɔra nin de ma ko Samori Fasa Samori Ture dɔw k'a ma Kɛmɛ Burama dɔw yɛrɛ k'a ma ko Sori Samori Ture a fa de tun tɔgɔ ye Lafiya Ture a ba kun tɔgɔ ye Sɔgɔnafin Kamara a ye kɛlɛmasaya kɛ masaya diyara la a dɔgɔkɛ de tun bɛ yen min tɔgɔ ye ko Kɛmɛ Burama o Kɛmɛ Burama de tun bɛ maaw faga ale de tun bɛ kɛlɛw kɛ mais ne de y'a fɔ n ko ŋanatigiya de ka di ni ŋanaya ye
ka tɔgɔ di Samori Ture ma Kɛmɛ Burama de y'a kɛ mais ninnu bɛɛ tun bɛ fa la u bɛ ba la bamananw b'a fɔ o de la ko so tɛ pan a den ka ŋunuma cɛw n'aw bɛ fɛ aw ka bila aw ɲɔgɔnnaw ɲɛ a ye furu woloma worotan bilayɔrɔ de bɛ cɛw bɔ ɲɔgɔn na Ayisa cɛ o cɛ y'i dan furu ɲuman sɔrɔ la a bɛ den ɲuman wolo ka tɛmɛ i kan parce que n'i y'a mɛn ko cɛ kumaba musoba dɔ de y'a wolo donc Samori bɔra maa minnu na n'o ye Sɔgɔnafin Kamara ye fɛn kun t'a fɛ fɛn kun t'a somɔgɔw fɛ mais a kun bɛ furu fɛ a kun b'a cɛ sutura ko musow ka sɔn walasa denw ka barika ni bi tile in tɛ cɛw kun bɛ kɛlɛ ɲɔgɔn na ko karisa bɛ se ɲinan ne tɛ se a la kunu tile la jatigiw de tun b'a fɔ ko ne ka karisa ko jelikɛ b'a bolo walima jelimuso b'a bolo ko ɲamakala tɛ ne fɛ mais diɲɛ laban tile in na malangolonw bɛ ka boli jeliw ɲɛ fɔlɔ maa ka danbe bɛ dɔn mun na yala an fa jamu ye nin ye o de tun bɛ kɛ danbetigi ye wa o tɛ n ba jamu ye nin ye o de tun bɛ kɛ danbetigi ye o tɛ danbe ye fɛn min ye n fa sɔnna nin de ma n fa ma sɔn nin ma n fa ye nin de kɛ a banna nin de ma donc n'i sera k'o kɛ a bɛ fɔ o de ma ko karisa y'a fa ladege fa ladegela de tɔgɔ ye ko danbetigi o yɔrɔ la n bɛ jatigiw fo Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan d'accord Modibo Sumano nin ko in diyara sa ne yɛrɛ kun sigilen bɛ na sunɔgɔ yan sisan Mayiga a ye kuma ɲana wa kura fɛnɛ diyara donc an b'a fɔ dɔrɔn aw kana bila bana ye amina rabi k'a bila n t'a dɔn n bɛna ɲɛfɔ cogo min na kɔrɔ ye aw k'a bila kɔrɔ ye inshallah amin sinon ko in diyara sa o tuma la ne tɛ kuma ayiwa an filɛlibagaw n y'a fɔ a ye cogo min na an n'aw ka artiste denmisɛnnin dɔ de bɛ ɲɔgɔn bolo Modibo Sumano denmisɛnnin min don a b'a se ko kɛ kosɛbɛ art kɔnɔna la bamananw ka kuma don ko denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman o bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛnɛ nɔɔni donc an bɛ dugawu de k'a ye yarabi ala ka kow yiriwa ka kow lataga ɲɛ voilà Modibo an bɛna continuer ni an ka question ye hali bi voilà ni wagati in yɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi projet jumɛn de labɛnnen b'i bolo voilà Ayisa i ka nin ɲininkali diyara n ye trop k'a fɔ jatigiw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n jatigiw minnu bɛ yen bon projet labɛnnen don an bɛ yɔrɔ min na komi sisan yɛrɛ projet 2 bɛ yen kelen ye concert ye mais kelen dɔ ye o ye jelifɔli donc le 3 janvier an bɛ concert la donc o kan ka kɛ Kita dugu kɔnɔ awɔ bon a bɛ daminɛ 21h30 ninnu voilà mais ban waati kɔni t'a la donc an bɛna o concert kɛ Kita bon sandiya in fana n y'a lajɛ ni jeliɲɔgɔnw komi ni Bamakokaw y'an dɔn cogo cogo an faso tɛ yan ye fɛn dɔ de y'an bɛɛ lase yan donc i mana kɛ fɛn o fɛn ye yan i faso la ni yɛrɛ kɔnɔnaw de fana ka ɲi donc an y'a jateminɛ k'a ye an ka jeliya tabiya la an faw tun bɛ fɛn dɔw de kɛ an fan fɛ an mɔkɛw tun bɛ fɛn dɔ de kɛ n'o tun ye ka fɔ ka jeliw fara ɲɔgɔn kan ka jelifɔli kɛ donc an y'a jateminɛ ɲinan an bɛna taa sandiyaba dɔ organiser an faso la n yɛrɛ ka sandiya don n yɛrɛ ka sandiya don ne yɛrɛ ka sandiya don a kan ka kɛ Kogofata le 4 ni ala sɔnna voilà concert in bɛ ban le 3 en même temps o dugujɛ fana ye sandiya ye donc ka fɔ jeliɲɔgɔn bɛɛ ye le 4 janvier donc an ka lajɛ an ka taa jɛ ɲɔgɔn bolo jeliko don voilà ayiwa aw minnu bɛ k'a na ni wagati la aw ka jeli denmisɛnnin de don Modibo Sumano a ko n'ala sɔnna le 3 ni le 4 janvier le 3 o tɛ concert belebeleba ye min bɛ kɛ Kita donc le 4 o y'a yɛrɛ ka sandiya ye min bɛ kɛ Kokofata donc aw ka bɔ i ko kɔnɔkulu an ka taga ɲɔgɔn sɔrɔ yen anw yɛrɛ Mali kɔnɔ fɔ ni mɔgɔw bɛ kɛ yen donc ko bɛ dɛ
Voilà, Mori Osmano. Namu. Ci kon la sera. N'ala sɔnna mɔgɔ bɛna bɔ i n'a fɔ kɔnɔ kulo. Inshallah. Wa ala ka a timɛ ko ɲuman di. Ami. Inshallah. Donc an bɛ continuer n'an ka question ye hali bi. Voilà, sisan nɔ dɔnkili in kɔnɔna yɛrɛ ni e yɛrɛ ɲininka ko dɔnkili in kɔnɔna la n'a ka gɛlɛn walima a ka nɔgɔn o jaabi la e bɛ mun de fɔ? Jeliya kɔnɔna na. Jeliya kɔnɔna quoi. N'a ka nɔgɔn n'a ka gɛlɛn. N'a ka nɔgɔn walima n'a ka gɛlɛn. E ka jaabi bɛ kɛ min o ko la. Bon, Aisha, ni ne ɲininko la ne b'a fɔ n ko a ka gɛlɛn parce que diɲɛlatigɛ foyi ma nɔgɔn. N'i bɛ diɲɛlatigɛ baara o baara kɛ a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye fɔlɔ a kanu ka k'i la. Filanan i yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ sabalilen ye parce que ni mɔgɔ ko n tɛ sɔn jɔnmaya ma a ka gɛlɛn k'i sago sɔrɔ. Donc muɲu ni sabali foyi tɛ bɔ a kɔnɔ ka adamaden sɔrɔ ma hɛrɛ fɔ parce que sabali den o de hɛrɛ ye. Bon ma mɔgɔ si ye ko maa min sabalila ko ala min lawasa. Donc jeliya yɛrɛ tɛ taa sabali kɔ a b'i jeli ɲɔgɔn bondaw la bon a b'i ni jatigiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ parce que waati dɔw la i bɛ taa sɔrɔ i ni jatigiw ni ɲɔgɔn cɛ bon jatigiw bɛ se ka fili ka ko dɔw k'i jelitolama la donc f'e ka sabali ka jatigiw ka kuma fɛ ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ misaliya ye parce que jeli ta tɛ dusubaya ye donc toujours jeli kan ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min n'a dalen don duguma. Voilà donc n'i kɔni senna k'olu kɛ bon gɛlɛya t'a kɔnɔ mais min bɛ na ni gɛlɛya ye sabali ma nɔgɔn. Sabali ma nɔgɔn quoi. Sisan i ka kuma faamuyara. Voilà. E yɛrɛ dɔnkili in kɔnɔna la i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ personnellement. Musique kɔnɔ bon n bɛ se k'a fɔ n ma gɛlɛyaba sɔrɔ n y'o de fɔ parce que ne wolola k'a sɔrɔ fɛn bɛ kɛ du kɔnɔ. Donc e kalanna facilement. Bon awɔ siraw yirali la ka sɔrɔ i ma sɛgɛn. Voilà n ye makɔrɔbaw n fakɔrɔba minnu bɛ yen donc n gɛrɛl'u la n y'u la baro donc an ye barow kɛ barow kɔnɔna na n ye faamuyaliw sɔrɔ. Bon karamɔgɔ wɛrɛw fana bɛ na parce que ne yɛrɛ ka don kuma la yɛrɛ ka kuma kanu ne ye kuma kanu mɔgɔ min yɛrɛ fɛ yɛrɛ mɔgɔ min ka kuma tun bɛ dɔn ne kunkolo la kosɛbɛ o tun ye Jelibagi Jabate. Donc n bɛ Bagi lamɛn en même temps ka kuma donna n kunkolo fɛ donc a ma kun fɛ fo n taara yira a la fa ka so k'a fɔ vraiment i ka ɲamakalaya kuma diyara n ye donc e de kama yɛrɛ n donna kuma la donc o kɔnɔna na fana a diyara ye a kɛra bolo nisɔndiya ko ye i m'a faamu donc ale ka kuma kama n donna kuma la mais kɔfɛ kumakɛla min fana ka kuma diyara n ye o kɔfɛ parce que kuma bɛ suɲɛ de mɔgɔ na tɛ wolo quoi kuma bɛ suɲɛ donc n nana Alhaji Kibili Denba fana n'o ye Fatimu Jabate cɛ ye donc n y'ale fana ka kuma kanu donc finalement n y'a yira a la k'a fɔ fana a ka kuma diyara n ye parce que hali mɔgɔ minnu bɛ n dɔn kosɛbɛ dɔw b'a fɔ ma ko Alhaji Kibili Denba Junior donc parce que u b'a dɔn k'a fɔ n ka kuma kɔnɔ u b'a ye k'a fɔ ko n bɛ ka base caman ta Denba kan. D'accord. Voilà faamuyali sɔrɔla o ko la. Awɔ. Sisan nɔ e bɛ kuma de sisan kuma ni kumakɛlaw u ni dɔnkilidalaw différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ ya. Voilà bon kuma teliyalen de dɔnkili. Kuma teliyalen de dɔnkili. Voilà. Sinon a bɛɛ ye kelen. Ni ne ko sisan n ko Asata Mayiga ni y'a teliya dɔrɔn a bɛ kɛ dɔnkili i m'a faamu wa n'i y'a mɛn dɔnkili ye kuma di mais n'a teliyara de ani kuma bɛ différence dɔɔni bɛ na. Mais jeli bɛ se ka kɛ kumakɛla ye a tɛ dɔnkili da. Bon jeli bɛ se ka kɛ kumakɛla ye i n'a fɔ an bɛ cogo min na an bɛ kuma mais an tɛ dɔnkili da mais ne yɛrɛ filɛ n bɛ dɔnkili dɔn parce que n bɛ se ka dɔnkili da denmisɛnnin n yɛrɛ génération n bɛ se ka dɔnkili d'i ma wa n'i y'a dilan a bɛ lamɛn donc ala y'o dɔnniya di ne ma mais ne yɛrɛ ma dɔnkili kanu. Sisan kuma b'a yira k'e ye funɛ de ye. Non ne ye jeli de. E ye jeli de mais e tɛ dɔnkili da i bɛ kuma. Voilà ne bɛ kuma. Mais généralement an b'a mɛn ko funɛw de bɛ kuma ne bɛ fɛ k'o différence de dɔn quoi n'i sera ka a ɲɛfɔli k'an ye cogo min na an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ne n'an filɛlibagaw. Bon Aisha ala k'an bɛ sababa ma. Amina yarabi. N'i y'o yɔrɔ fɔ n ye min mɛn an faw da ani n ye min mɛn jelikɔrɔbaw da Mande finɛw ma dɔn ni kuma ye finɛ bɛ namu de minɛ i m'a faamu anw fɛ yen finɛw tɛ kuma anw de bɛ kuma finɛw b'an ka kuma namu minɛ ni ko min bɛ dugu kɔnɔ
fineke de be wele ka fo Karima Sine ka kɔnɔ be ɲin do wa ka saraka bɔ walima ka denguli i bi taa gansiri kɛ donc o kun ye finew ka baara di anw fɛ wa hali sini u be yen anw ka finew bɛ an ka kuma namu minɛ an ka finew ti kuma awɔ sisan o de ye différence ye voilà e yɛrɛ bolo min fɔra e ɲɛna voilà ni min ye n faw la ani n mɔkɛw fana awɔ anw kɔni fɛ yen anw ka finew bɛ namu minɛ u ti kuma mais an kɔni b'u sɔn parce que an ka ɲamakalaw don parce que ɲamakala kɔnɔ fusamantiya bɛ yen aw fana bɛ ɲɔgɔn ɲɛ de voilà d'accord faamuyali sɔrɔla o la voilà sisan nɔ ne bɛ fɛ k'a dɔn de e yɛrɛ i ko k'i bɛ se dɔnkilida la mais e t'a kɛ e ye kuma de kanu mais kuma in kɔnɔna la aw fana bɛ album bɔ walima o ko bɛ kɛ cogo di k'a di fanuw ma voilà kuma kɔnɔna na an bɛ album bɔ aw bɛ album bɔ an bɛ album bɔ parce que bamananw bɛ zana dɔ da diɲɛlatigɛ baara o baara n'i y'a k'i sɛbɛ ye i bɛ nɔ bɔ a la ka kumakɛla ka sɔn dilan fɔlɔ-fɔlɔ ka studio kɛ a fɔlɔla mɔgɔ min na Mali kɔnɔ yan donc o kun ye Dafejɛ de ye Modibo Kamara i m'a faamuya Duguninkɔrɔ finaw don donc ka sigi jatigi ye ka taa kasɛti bɔ a ye studio la mɔgɔw ka kasɛti san o fɔlɔla ale de la kumakɛla donc sisan kumakɛlaw bɛ ka contrat sɔrɔ sisan kumakɛlaw bɛ ka taa jamanaw kɔfɛ clipw bɛ ka bɔ anw fɛ donc an bɛ ka concert ta an yɛrɛ ye an bɛ salle babɛnba ninnu bɛɛ ta d'accord donc progression nana fɛnw na quoi awɔ voilà généralement an y'a ye san kumakɛla caman bɛ yen u bɛ jelimusow de furu donc u b'u accompagner an kɔni ma fɛn faamuya la komi e yɛrɛ bɛ yan e b'a milieu kɔnɔ e ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o ko kan bon Aïcha jelimuso ni jelikɛ tagala ye ɲɔgɔn ye depuis lawalew parce que n'i y'a mɛn ko jelikɛ a masirimafɛn dɔ ye jelimuso ye bon jelimuso fana i ka ɲi jelikɛ bolo a kɛra folikɛla ye a kɛra kumakɛla ye i ka ɲi jelikɛ fana bolo parce que fɛn min don baara ninnu bɛ ɲɔgɔn dafa de donc ni bɛnbaliya kɔni ma na jelikɛ ni jelimuso kan ka taama ɲɔgɔn kɔ a bɛ ɲɔgɔn ka ko dafa sisan jelimuso bɛ dɔnkili da ale bɛ i bɛ kuma walima jelikɛ bɛ fɔli kɛ parce que an faw yɛrɛ tun b'a kɛ ten awɔ d'accord faamuyali sɔrɔla o ko fana na sisan nɔ e yɛrɛ en tant que jeune dɔnkili in kɔnɔna yɛrɛ la parce que an ɲɛ b'a la sisan nɔ denmisɛnninw kɛlen don ka miiriya dɔ sɔrɔ musique ko la a ma nɔgɔn dɔw bolo manamana ko kɛyɔrɔ de don ni yɛrɛ dɔw ɲininka karisa yɛrɛ ye dɔnkilidala de mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ tɛ parce que généralement i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnninw de tɛ ka olu bɛ ka valeur bɔ a la quoi sisan nɔ e yɛrɛ conseil jumɛn de b'e bolo k'a lase denmisɛnninw ma i dɔgɔninw pour que u k'a dɔn ko musique tɛ ko lankolon ye parce que c'est un monde à part baara de bɛ k'a kɔnɔ sisan nɔ ne bɛ fɛ ka conseil di cogo min na prise de conscience bɛ na voilà Aïcha n bɛ min fɔ mani bɛ bɔ dunni de kɔnɔ donc u bɛ taa sɔrɔ danbe fitinin de b'a la a bɛ ko fitininw ni ko lankolonw de kɛ mais maaba ale bɛ bɔ duba kɔnɔ danbeba b'a la i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ ye ko ɲuman ni kosɛbɛ ye i m'a faamuya ɲamakala tɛ kulonkɛ ye ekɔlisow jɔra an fɛ yan ko INA i bɛ taa ni dɔnkili ka di ye i b'a kalan ni kora ka di ye voilà i b'a kalan bon gouvernement sena k'o de kɛ mais gouvernement ma se ka ekɔliso jɔ k'a fɔ ko n'i taara ekɔliso in kalan kɛ ko n'i ye diplôme sɔrɔ k'i bɛ kɛ jeli ye ou i bɛ kɛ finɛ ye o ekɔliso tɛ yen donc fɛn o fɛn nana se k'a fɔ ko nin fɛn in ye bɔkolo de pour que i k'a sɔrɔ i t'a sɔrɔ siɲɛ fila f'i b'a sɔrɔ siɲɛ kelen de wa n'i kɛra ye fana fo ka diɲɛ ban i b'o de ye i tɛ yɛlɛma tuguni ka b'o la donc i man tɛ k'o minɛ ko fitinin ɲamakala filɛ ɲamakala a ti kalan a ti san sugu la i m'a faamuya ni ko a ti kalan c'est à dire k'a fɔ ko fɛn dɔ de bɛ yen ko n'i ye nin kɛ dɔrɔn k'i bɛ kɛ ɲamakala ye o tɛ yen donc i bɛ wolo a kɔnɔ de i bɛ wolo a kɔnɔ de donc i bɛ wolo fɛn fɛn kɔnɔ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la tuguni fo lahara donc o tɛ ko denni ye i fana man tɛ k'o kɛ ko fitinin ye donc o de bɛ ka jeli denmisɛnninw na fili parce que an jeli denmisɛnninw filɛ bi bon n'i y'i ta diɲɛ ko fɛ i bɛ don ko caman kɔnɔ bon fo an k'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnninya bɛ laban kɔrɔ de la n'i ye fɛn dɔw kɛ
i ka denmisɛnniya kɔnɔ fɛn minnu ma i ka image ma ni kɔrɔ waati sera donc e mun fana kan ka kɛ denmisɛnninw na dibaga ye kuma da tɛ sɔrɔ i bolo donc o de kɔni don k'a fɔ n ɲɔgɔnnaw ye an ka lajɛ an ka segin so an ka hakili to an ka makɔrɔbaw ka kelenw n'u ka fɔtaw la voilà ne kɔni b'o fɔ. D'accord. Komi album yɔrɔ la an bɔra an y'o débattu an kumaraw kan dɔɔni mais i yɛrɛ tɔgɔ la album b'i bolo fɔlɔ. Bon vraiment an bɛ yɔrɔ min na komi sisan album tɛ n bolo. mais i b'a baaraw kan. Voilà n bɛ baaraw la hali kuna sini n bɔra studio la donc baaraw bɛ yen mais anw ka misigi koɲɛw ni rappeurs ta tɛ kelen parce que i bɛ taa sɔrɔ jeliw ka sɔnbɔ la bon a caman bɛ yen i bɛ conseil di mɔgɔw ma o ye kelen filanan i bɛ tila ka jatigiw fana tanu parce que jatigiw de bɛ ɲɛ an ma quoi donc jatigi minnu bɛ fɛnw kan ye donc i bɛ don studio la i bɛ jatigiw fasa da en même temps n'i ye wari sɔrɔ o ni jatigi yɛrɛ y'i dɛmɛ i bɛ clipw tourner donc o y'an ka sɔnbɔ kɛcogo ye mais k'a fɔ sisan k'a fɔ ko ka sɔnbɔ ten ka bila o ka suma anw fɛ peut-être n'an ye ko dɔw ye sigida la sisan donc ko minnu problème bɛ yen sisan ne yɛrɛ ye sɔn kura dɔ bɔ ne y'o bɔ jeliya de kan kunun jeliya ni bi jeliya tun bɛ cogo di donc n y'a bɔ a kan n bɔra ni sɔn in ye Africa Show la donc makɔrɔbaw y'a lajɛ donc u ye apprécier o yɔrɔ la n bɛ tonton Bayi Jara fo Africa Bull la donc n Bayi yɛrɛ y'a yira k'a fɔ vraiment di courage u ye faamuyali sɔrɔ sɔn in kɔnɔ parce que n ye kuma minnu fɔ a kɔnɔ kumaw ka girin mais n y'a recherche ta mɔgɔkɔrɔbaw de fɛ ka se ka conseil di anw sisan denmisɛnninw ma awɔ. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la. Wala i y'i da don kuma dɔ la sisan nɔ ko kunun jeliya ni bi jeliya. Awɔ. E yɛrɛ bolo a différence ye jumɛn ye? Voilà parce que kunun jeliya ni bi jeliya différence ba de b'u cɛ. Ayisa jeliya tɛ ko fitinin ye. Jeli ye misaliya di société kɔnɔ. Nin fɛn in man ɲi a kan ka dɔn jeli de la fɔlɔ. Nin fɛn in de kan ka kɛ a kan ka dɔn jeli de la fɔlɔ. Donc i ka kuma b'a yira jeliw kan ka kɛ misali de dans la. Jeliw kan ka kɛ misali de hali fini dɔn cogo la parce que i bɛ taa sɔrɔ fɔlɔ fɔlɔ artiste minnu tɛmɛna Bawani ninnu ni Kanja Kuyate ni Tata Bambo ninnu i bɛ taa sɔrɔ modèle dɔ bɛ k'u la fini dɔ bɛ k'u la fini kala cogo fɛ mɔgɔw tun b'u ka modèlew ta mais i bɛ taa sɔrɔ a modèlew la modèlew ka ɲi a suturalen don mais sisan dɔnkilidala denmisɛnninw na n'i ko k'i b'u ka modèlew ta dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye e bɛ ka fini don mais i yɛrɛ bɛ i dusukun bɛ maloya quoi. Mais est-ce que o tɛ fɛn diɲɛ na komi diɲɛ fana falenna o t'o ye yan. Voilà mais voilà modernisme voilà. Voilà bon diɲɛ falenna diɲɛ ma falen mɔgɔw de changera. Mɔgɔ de falenna. Bon o de fana nana ni danbe tiɲɛ ye. Danbe tiɲɛ. Donc parce que f'an ka ɲinɛ an kana ɲinɛ nin yɔrɔ in kɔ quoi. C'est à dire i bɛ fɛn o fɛn na f'i ka miiri danbe la. avancera cogo cogo. Voilà. Ko yɛlɛmara cogo cogo mɔgɔ kana ɲinɛ i suguya kɔ. Voilà. Voilà. Parce que ni ɲinɛ i danbe kɔ bon ni Ala ma far'i kan i bɛ kɛ sugu dɔ ye quoi. Bon a bɛ n'a fɔ i bɛ kɛ kɔnɔtɛ waratɛ ye. Donc bamananw b'a fɔ a ma ko tonso. N'i y'a ye i b'a fɔ ko kɔnɔ i b'a fɔ ko wara. D'accord faamuyali sɔrɔla kuma la. Voilà. Voilà e yɛrɛ en tant que denmisɛnnin en tant que jeli en tant que kumakɛla hamina ko jumɛn bɛ e Modibo Sumano sigilen na san. Voilà bon hadamaden hamina ko ka ca parce que hadamaden bɛ sa ka ko dɔ de t'i kɔnɔ o de la ne fa delila k'a fɔ k'i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye ko bɛɛ bɛ sa k'i kɔnɔma to kuma kɔrɔma don quoi Aïcha diɲɛ kamanagan de fo ka taa se kaburu kɔnɔ n'i kɛra cɛ ye n'i kɛra muso ye n'i ye âge dɔ sɔrɔ i bɛna kamanagan ko n ka furu n'i furula ni denw sɔrɔla denbaya fana balo cogo o kamanagan bɛ na i la donc i bɛ tila ka jɔrɔ denmisɛnninw fana na en même temps n'i nana si caman sɔrɔ ka don san 70 80 kɔnɔ saya fana jɔrɔ bɛ n'i minɛ saya kamanagan b'i minɛ donc n'i sara tuguni min fana bɛ kaburu kɔnɔ fana kamanagan b'i la donc alikiyama kiti tigɛ don fana o fana kamanagan ye kaburu kɔnɔ i b'o fana jɔrɔ voilà parce que depuis yan a bɛɛ kamanagan ye quoi donc diɲɛ yɛrɛ kamanagan de ye donc o yɔrɔ min na sisan art de kamanagan bɛ na mais kamanagan min fana don n bɛ ka jɔrɔ a kɛcogo ɲuman de la sinon n bɛ se k'a fɔ jatigi minnu bɛ n bolo u b'u seko la hali ne ka se yan ne jatigi muso n bɛ barika da ye parce que ɲamakala
dɔ b'a sɔn caméra la mais k'i dalen to i ka so kɔnɔ k'a wele ka se k'i hamina ko ɲɛnabɔ o jatigi man ca donc nin yɔrɔ in na n bɛ se k'i Sangare den fo donc ka barika da Kulubali musow de ye n'o ye Madusu Sangare ye n'o kama ko Rita fulamuso cɛɲi a ka barika ne jigiw la n b'a fo ka wale ɲuman dɔn ka jatigi bɛɛ fo donc ɲamakala kɔni jigi ye jatigiw de donc ni Ala ma jatigi ɲuman di ɲamakala min ma a bɛ n'a fɔ i bɛ filiya de la donc n'a fɔra dɔrɔn ko jeliw a ye bɔ donc jatigi ɲuman tɛ boli bɛ gɛlɛya i ma voilà o de don d'accord Modibo Sumano faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma fana na komi an filɛlibagaw kora in ɲɛnafin bɛ fɛ k'u minɛ dɛ tariku dumanw ka da micro b'aw bolo an ka taa min yɛrɛ ka di ne an tɛ nin yɔrɔnin di tunkarankew ma o bɛ parce que olu de b'an filɛ ɲɛnafin de b'u la nin yɔrɔnin ye tunkarankew ta ye Aisha i ko ka tunkarankew fo cɛya bɛ fɛn saba ko fɔ cɛ o cɛ ye minɛn ta ka bɔ i faso la k'i bɛ taa cɛw ɲini tunga fɛ ka se ka dimi bɔ faw ni baw la i ye cɛfarin dɔ ye cɛfarinya bɛ fɛn dɔ kofɔ maa o maa bɛ se k'a f'i bana adamaden ɲɔgɔnw ma karisa ɲin minɛ karisa i fana ka ɲin minɛ fonisira ye cɛfarinya dɔ ye bɛɛ tɛ se fonisira la cɛ o cɛ bɛ taa kɛlɛda la ka mugu ci k'i cɛɲɔgɔnw kamana gan k'i cɛɲɔgɔnw siri a bɛɛ ye cɛfarinya dɔ de ye nin yɔrɔ la an b'an ka tunkarankew fo ko dan t'u la ka wali faso ta k'i faso bila ko e taara nafolo de ɲini walasa maakɔrɔba ni musokɔrɔba minnu bɛ so u ka wolo kana kɛ fu ye cɛ o cɛ ni Ala y'i fo dusukolo la ka ban Aisha jɔyɔrɔ ma k'i la den wolokun ye fɛn dɔ de ye a cɛman fara musoman kan wolomuso b'i da ka miiri fɛn dɔ de la den ka ko la n'i m'o place fa dɔrɔn ba b'a fɔ ko ne tun y'a dɔn kun tɛ karisa wolo o de la ne b'a fɔ den tigi saba don dɔ bɛ den wolo o tɛ se k'a mara dɔ b'a mara o fana ta tɛ denba ye saba ye o misaliya ye min ye Aisha Bamakɔ yan miliyari dalen bɛ cɛ caman de fɛ miliyɔn bɛ cɛ caman de kun u ka musokɔrɔba n'u ka cɛkɔrɔbaw dalen don n'u mako bɛ wari la fo n'u taara fɔ sigiɲɔgɔn dɔ ye k'a fɔ i ka cɛ ye de walima i ka muso ye a ka nin wari in di yan dɛ n ka mago ɲɛ a la e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ e de y'a wolo mais a tigiya t'i bolo mais fonisɛ min fɔ kan filɛ n'a taara dɔrɔn a bɛ hakili jigin jɔkaramɛ dɔ de la kɛnɛ in kɔnɔ yan saya y'a minɛ latanba jeri an ka ŋana kɔrɔlenw fɔ kuraw k'a dɔn ko ja maaw tun bɛ yen jɔkaramɛ min n'a ka saya ye du tɔɔrɔ jɔkaramɛ min ka saya ye jamana tɔɔrɔ jɔkaramɛ min ka saya ye jamana wɛrɛ tɔɔrɔ o de tun ye Mamadu La ye latanba jeri Hawa Gale de saya y'a minɛ Gayila denkɛ n'i m'a dɔn maludakaw la Ala ma hinɛna Hame Sumunu na n fa don ale de tun b'a fɔ a ma ko Mamadasa asa Mamadasa taara ne ma faamu o la n karamɔgɔ ani n fa Fine Modibo Kamara ale ko a ma ko ɲinsɔ ani bɛɛ sɔnna ne ma faamu o la n karamɔgɔ Alhaji Kibil Demba Kuwate de ko a ma ko ɲinsɔ ani jugunandiya ne jeli Modibo k'a ma ko jɔyɔrɔmɛla serpent noir ngorongofin ɲanama n'a kunna y'i sɔrɔ i tɔ na asa i bɛ kɛ fiyantɔ ye n'a y'i k'i bɛ taa lahara saya y'a minɛ Hawa Gale de jɔkaramɛ min tun bɛ Mali jeliw sara kalo kalo sara de tun bɛ di u ma
hame sumunu tumala fine modibo tumala kibi de mabala kalo abeta ka sarata asa jora me do nga chade nga dagolo nyugona mancha mitume jokarame afe nabe jokarame akorodo mamadula na tunye jokarame de yoromina ni banendo furuma aba fiba kone dakolo ko so furuma ni sona furuma million muganya dima iga mananku jokarame ketara ka barika da maninga cɛ jumɛn fana ye Sambali de gorongo fin maratu de Bakar dafetigi de baba sora Aisha ngana kofora saya de a bemine saya labudado ati fandanto ati famato ati tokotigito ati dawlatigito nyimbe ngaso ato don ninte ngaso sa ato don mperelen do nyinde ka mperelen te nyinga sa ato don nale nana dora bikedi baba sora fanfa tumet manu kamana ga Sambali de ya ke yana kasa mbi o chekuma ba kofo orala ka kanaba nyari ga denfo ka shiwoli denfo kana make dambele denfo ani koma kamisogo de nyariga dambele nega do nyama kalala asanga se bima solu munu kerana ninte nyina uko odo de nyi ale de folo yen wele aka salon ngono kanso jakarta klela ka bamuganda kan ko esansongo dama sawulandi modin dama sawulanta mamodi o kofe amado kalo sigi ngono jerike do bi kenyaba wa fama ko alhaji setigi jabate ale yen wele kanso moto klela tuguni ka kila ka bamuganda kan asan solu munu kerane ninte nyina solu ko nyunu solu fuladu jietu bande makere de ka wati bi ba me ni bi tuma la doke wadi la jinye ko kale togoy ko take ka jamu de takanto donc ni ma fenge fente fo aya la je anga bara ngon bo de fo abana peo ali yoro ni fene jara sa ay fu ngale faranga chiche atete meninga manyana ske ko wende malikuna fo ni si joko na re kadibi ko radumau aywa an filɛli bagaw komi y'a fɔ a ye cogo min na n'aw kɔni n'aw tɛ fɛ ka stressé dɔrɔn n'aw ni stress tɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn aw bɛ n'aw sɔgɔ Mali kunnafoni TV de kan ko duman dama dama de bɛ yan donc komi y'a fɔ a ye cogo min na n'aw ka jelikɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo jeli Modibo Sumano denmisɛnnin don mais denmisɛnnin don a b'a seko kɛ kosɛbɛ dɔnkili ko la voilà patron an bɛna tɛmɛ ni an ka question ye tuguni komi émission yɛrɛ tɔ man ca bilen mais an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i ni joli dɔw ye dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ featuring quoi se ka dɔɔni fɔ aw ko kan voilà Aisha ni jeliw ye fitinin kɛ parce que ne ka jeli muso de kun ye Maritu Jabate donc an ye sɔn bɔ ɲɔgɔn fɛ jatigi fasaw bon en même temps jeli dɔw fana bɛ yen u bɛ n wele bon jelikɛ i ka kuma ka d'an ye donc n bɛ fɛ i ka nin voix don an ka sɔn kɔrɔ tel que Sadio Dramé ninnu donc u bɛ na u b'a fɔ bon a ka d'an ye i k'i voix don an ka dɔnkili kɔrɔ bɛɛ ni kanubaga don mɔgɔ mana kɛ cogo cogo i bɛ kuma min bɔ i da kɔnɔ a valeur a n'a diya i yɛrɛ t'a dɔn minnu b'a lamɛn olu de b'a dɔn i t'a dɔn k'i bɛ se kuma la f'i k'a fɔ mɔgɔ ye ka di min ye i t'a dɔn ko e fana tɛ se kuma la f'i k'a fɔ i gɔn ye mɔgɔ ye donc an b'an diyanbagaw fo ni jeli caman ye baara kɛ mais a baara caman bɛ yen a caman ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔyɔrɔw la parce que ni sumu b'u bolo u bɛ wele téléphone na donc an bɛ taa sumu kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni minnu yɛrɛ ye studio kɛ o ye Maritu ninnu de awɔ. d'accord mais i ka tournée bɛ dan kita de walima i bɛ munumunu dugu wɛrɛw la ka i ka kuma ninnu kɛ joliw kɔ. voilà bon ni o yɔrɔ la sisan ne ye kita ka jeli mais ne yɛrɛ sigilen bɛ yan. mais i yɛrɛ sigilen bɛ Bamakɔ yan. ne bɛ Bamakɔ yan. ne bolo i bɛ kita yɛrɛ. non ne sigilen bɛ Bamakɔ yan. donc n bɛ Jelibugu Dumanzana. ne bɛ n kɔrɔkɛ fɛ yen. donc ne kɔrɔkɛ yɛrɛ bɛ dɔnkili da. donc a ye clipw kɛ. bon dɔnkilidala jeli dɔnkilidala don. bon ni bɛ to ka Saribu Kante ka fɛnw lajɛ ale ni Saribu bɛ to ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. donc a tɔgɔ ye Bokari Sumano awɔ.
d'accord faamuyali sɔrɔla o la sisan an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i bɛ furu kɔnɔ walima ni denw b'i bolo i bɛ se k'i da dɔw la ka dɔ fɔ an ye ko fɛnɛ kan bon Aïcha ma muso furu fɔlɔ mais a projet kɔni bɛ yen ko in bɛ projet tɛ yen dɛ ko in bɛ sen kan non a projet bɛ yen ayiwa parce que bɔra fɔlɔ bɛ ka ɲɛ kɔmi dɛ non a projet bɛ yen mais an kɔni ma muso furu fɔlɔ donc an bɛ dugawu kɛ mais ko bɛ kɛrɛfɛ kɔni i yɛrɛ ka dugawu kɛ dɔ bɛ yen non i yɛrɛ ka dugawu kɛ dɔ bɛ yan bon comme comment dirais-je aw yɛrɛ tɛ k'a fɔ ko an ka ko fɛn yan an ka ko tɛ dogo la k'an ka ko tɛ dogo la ayi faut que ko fana ye yɔrɔ dɔw ka fɛsɛfɛsɛ a bɛ se ka kɛ an filɛlibaga dɔw bɛ k'an lajɛ i b'a sɔrɔ bon a bɛ se ka kɛ mais bon comme furu ye Ala ta ye ko kɔni bɛ n'o de fɔ ko bɛ sen na mais ko ma latigɛ fɔlɔ ni ko latigɛra Aïcha kɔni bɛ bɔ a kalama e yɛrɛ kɔni bɛ taa mariage kɛyɔrɔ la n'Ala sɔnna inchallah donc Ala k'a bɛɛ lajɛlen amina yarabi d'accord sisan nɔ an bɛ na question dɔ de ɲininkali k'i la diɲɛlatigɛ n'a fɛn bɛɛ fɛn jumɛn de ka di ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la bon fɛn min ka di ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ ye Aïcha o ye ne fasiya ye o ye fasiya ye jeliya in de ka di ye ale de ka di ne ye kojugu i tɛ fɛn jumɛn fɛnɛ fɛ bon n tɛ fɛn min fɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min tɛ n fasiya fɛ donc ni mɔgɔ tɛ ne fasiya fɛ ne t'o tigi fɛ i ka plat préféré dumuni jumɛn ka di ye ni dumuni bɛɛ bon n'i ye ɲininka o la dumuni min ka di ne ye ni dumuni bɛɛ o ye ɲuguna de ye o de ka di ye parce que an ye maninkaw de d'accord donc an mɔna ɲuguna ni tigɛdɛgɛnaw de la ok d'accord voilà komi émission sera a kuncɛmayɔrɔ ma voilà Modibo Sumano kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛlibagaw o ni jatigiw ni kanubagaw ma donc i ka kumakan laban bon kuma laban min bɛ n bolo n bɛ foli d'aw yɛrɛ ma n'i y'a mɛn ɲamakala dɔ de bɛ kala k'i la donc n'i y'a ye bi mɔgɔ caman b'a dɔn k'a fɔ karisa nana an bɛ diɲɛ laban tile min na jeliya kɛra marketing ye quoi i y'a faamu donc alimentrices alimentaires télévision baarakɛlaw aw de bɛ fɛn bɛɛ kɛ anw ye parce que bi dɔw bɛ se ka ne ye nin plateau in sanfɛ sini a bɛ ne kanu donc a bɛ se ka fɛn dɔ ɲɛ ne ye million ko affaire don aw tɛ yen donc jɔn bɛ se k'aw sara sisan fo Ala yɛrɛ donc an kan ka foli d'aw ma k'a dɔn k'a fɔ aw bɛ baara min na baara fitinin tɛ parce que n'i ye dɔnkili da i ka so kɔnɔ ni mɔgɔ ma sɔrɔ min b'a ta ka na n'a ye kɛnɛma mɔgɔw b'a dɔn cogo di ko karisa bɛ dɔnkili da la so kɔnɔ donc a bɛ ten de k'aw fo ka yira aw la dantaw la quoi donc ka jatigiw fana fo parce que n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna dɔnnaba tɛ folikɛla ɲuman fana bɛ kɔ koyi donc an bɛ korafɔla fo an b'a fɔ kosɛbɛ denmisɛnnin don voilà amina yarabi jatigiw fana dantu la Aïcha n'a fɔra ko jatigiw ne kan tɛ tile kelen tile fila jatigiw ma dɛ bada jatigiw de ko don parce que fɛn fila kelen don kan anw kamana gan Mali kɔnɔ yan caman t'a faamu ɲamakala sɔnbaga mana 100 bɔ jatigi tɛ tɛmɛ 5 kan mais mɔgɔ sɔnbaga ani jatigi kelen tɛ dɔ bɛ se k'i sɔn mais a tɛ se ka k'i jatigi ye jatigi ye min ye i b'a dɔn min bɛ se k'i mara quoi voilà min bɛ se k'i mara marali in fana kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i bɛ taa ka so dɛ non mais min b'a yira i la karisa i ka gɛlɛya ye ne ta de ye i ka nɔgɔya ye ne ta ye o de ye jatigi ye donc an b'o jatigiw fo k'a yira u la u k'u timinanja bɛɛ bɛ sa tɔgɔ de nɔfɛ wa ni filan y'i da tɔgɔ la fo ka diɲɛ ban hali kaburu dɔ la n'a fɔra ko kaburu ka yira tɔgɔtigi de fɔlɔ kaburu bɛ yira donc ni i filan y'i dan tɔgɔ la i ti ko a la bilen ko f'aw ye bɛɛ k'i cɛsiri awɔ d'accord merci beaucoup ayiwa an filɛlibagaw ni ne kun kɛra aw garisɛgɛ bi komi n y'a fɔ a ye cogo min na an ni an ka jelikɛ de tun bɛ ɲɔgɔn bolo Modibo Sumano n'a bɔra ka baroba kɛ n'a kila baro in kɔnɔna aw ni an bɛɛ lajɛlen an ka tɔmɔta sɔrɔ a la o la dɔrɔn an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ